An balimaw ani ɲantuma ko ala fama kumana ko ala ma ye kumakɛlaw olu ko ten tɔ ko dɔnnibagaw ko ala bɛ kuma n'a ka kuma cogoyaw i n'a fɔ tile bɔ a n'a bin i n'a fɔ ɲɛnamaya ani fatoli i n'a fɔ su ani tile i n'a fɔ faamaya ani fantanya i n'a fɔ kɛnɛya ani bana ko nin ye hadamaden ani Alahu Taala cɛla la kuma siraw ye adamaden ni ala cɛ Alahu Taala bɛ kuma lahala minnu na n'a sɔrɔ ni a t'i ye ala fama ale de ka ɲi a ka baaraw kɔnɔ min n'a sɔrɔ ale bɛ muɲu a bɛ sabali nka a ye min kangari da kosɛbɛ ni karamɔgɔw y'o fɔ ka taa ni ka segin kɛ o kan o bɛ tali kɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛla la ko o ka gɛlɛn kosɛbɛ setigi o setigi masa o masa dɔnnibagaw o dɔnnibaga nafolotigi o nafolotigi n'i y'i janto hadamadenw hakɛ la ko o de ka ɲi kosɛbɛ a ye mɔgɔ o mɔgɔ tɛmɛ ni a ye kojugu se olu ma walima n'a y'u halaki o bɛɛ kɛra hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛla de la o kuma an k'an janto o la kosɛbɛ i n'a fɔ dɔw halakira cogo min na ka sababuya kɛ u ka waleyaw ye ka da hadamadenw olu tɔɲɔ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa k'u ma ala k'an ka bato kɛlenw ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ ala k'an ka jamana kɔlɔsuma bi ye juma ye bi ye laharama donba ye an bɛna bato minnu kɛ yarabi ala k'a kɛ Alahu Taala ta ye an bɛna makasi minnu kɛ Alahu Taala la ala k'u jaabi an ye an ka jamana ma ka sɔrɔ Alahu Taala ma an jogow lajɛ an ka kɛwalew ani an ka fɔtaw adamaden nin si tɛ ɲuman ye nka n'ala panna nin bɛɛ kunna ka hinɛ an na o de ka di an ye aw bisimila joliba n'a ka fiɲɛ tɛmɛ siraw kan i n'a fɔ aw b'a dɔn cogo min na bi ye juma ye bi ye laharama donba ye sɛbɛnnikɛlaw mana min sɛbɛn anw bɛ se yan ka olu bamayɛlɛma aw ye bamanankan na bi sɔgɔmada in na bakurubaw olu filɛ nin ye sɛbɛnnikɛlaw olu y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre la a ye kɛnɛ belebeleba dɔ dayɛlɛ kununko min ni a ɲɛsira an ka jamanaden minnu n'a sɔrɔ olu bɛ kɔfɛ jamana yɛrɛw la a ka ja taamaw sira kan dayirimɛ ɲiniw siraw la baaraw sira kan a ye kɛnɛ in dayɛlɛ k'a kɛ tamasire ani sigikafɔ ye hakilina dayira min bɛ tali kɛ jamana faamaw ni u ni ɲɔgɔn cɛ min ni a bɛna to sen na laɲini yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye kunnafoni lase sɛbɛn caman olu da sera a ma an balima min bɛ tali kɛ sigi belebeleba dɔ la an y'a fɔ o bɛ na kolokolo jamana yɛrɛ kɔnɔ yan min bɛ tali kɛ sariti min ni a kɔnɔ kumaw ni a fɛsɛfɛsɛra ani k'a fara ɲɔgɔn kan Usumani Sufi Mayiga fɛ ani jamanadenw bɛna ɲɔgɔn ye nka yan'o cɛ wele bilalen don kunnafonidilaw ambasadɛriw ani guvɛrinɛriw ma dimanche nata o baara bɛna kɛ cogo di sɛbɛnnikɛlaw olu kumana o la an balima fo ka taa se douaniers ye wulikajɔba kɛ k'u bolo da min bɛ tali kɛ ngaramu fɛn dɔw kan min bɛ tali kɛ an ka dugu yɛrɛ a donda la Bamakɔ ninnu de ye kibaruyabaw ye dɔwɛrɛw bɛna fara nin kan minnu bɛna walawala denkɛ n'o balimakɛ fɛ Burama Sanogo ka sɔrɔ Augustin ani ka taa se Yusuf Sangare ani Sirifukɛ Musa olu bɛ régie la lamɛnbaaw filɛbagaw aw bisimila aw m'a kɛ fan o fan joliba n'a ka fiɲɛ tɛmɛ siraw kan an balimaw k'aw fo aw mana kɛ fan o fan ko aw bisimila a bɛna ta fanga ka kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ ni a bɛ wele ko Essor o y'a jira bi sɔgɔmada in na k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ sigi belebeleba dɔ la o kɛnɛ ɲɛnamayara kununko Centre International de Conférence de Bamako kɔnɔ CICB sigi in yɛrɛ a ko bɛɛ lajɛlen a magaba bɛɛ tun bɛ an ka premier ministre ale ka danganiya kɔnɔ min bɛ tali kɛ général de division na Abdoulaye Mayiga baara ninnu bɛ bila minɛn jumɛn kɔnɔ jɔyɔrɔ min bɛ malidenw na minnu bɛ diɲɛ jamana yɛrɛw kɔnɔ cɛsiri minnu bɛ u la u bɛ wulikajɔ min na jamana ko la diɲɛ ma don o don ka bonyamasegin kɛ u ye n y'a fɔ karisa ye mɔgɔ ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye o de y'a to an ka jamana faamaw u y'a dɔn k'a fɔ tigitigi jɔyɔrɔ min bɛ ni maa ninnu na hadamadenya nali sira fɛ an ka jamana kɔnɔ yiriwa sɔrɔli la sɔrɔ na sira fɛ ani ka taa se fɛn caman ma min n'a sɔrɔ mali yɛrɛ a tɛna ɲinɛ min kɔ a furadama o de y'a to ka kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi u tɔgɔ la maliden minnu bɛ kɔfɛ ani k'u bonya k'u lamɛn ka sigi ka fɔ kɛ ni u ye barisabu maa minnu don u hakili juru caaninen don kodɔn bɛ sɔrɔ siratigɛ damadɔ fɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛn bɛ o kan cogo min o dɔ ye kalan ye
o dɔ ye taama ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen jamanaw kɔnɔ maa o maa n'a sɔrɔ a kalanna n'i ye a ka ko dɔ bɛ bonya n'i ta ye maa o maa fana n'a yaalala n'a taayɔrɔ cayara n'i ta ye a ka ja a bɛ jigiya ko a fana bɛ caman dɔn n'i ye ni maa ninnu n'a sɔrɔ hali ni kalanjan tɛ a caman na walima a dɔw la u ye diɲɛ jamana minnu yaala ani gɛlɛya ni tɔɔrɔ minnu ye u sɔrɔ ka na se u ye nɔgɔya minnu sɔrɔ o ye a damana walanda ye u bɛ se ka kuma wa fana u fɛlata kan ka lamɛn o y'a dama dɔɔninba ye o dɔnniya min ni a bɛ u la a n'a da u kelen ma wa jamana yɛrɛ na fɛn jumɛn sama ka bɔ o kɔnɔ k'o kɛ walanda ye ani k'o kɛ tamasire k'o yira jamanadenw na ani fana ninnu ye gɛlɛya minnu sɔrɔ u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u la ani a bɛ kɛ sababu ye maa caman bɛ n'a sɔrɔ o nidan bɛ bi tungalata kan o k'a dɔn tungalata yɛrɛ kɔlɔlɔ jumɛn b'a la kasara jumɛn b'a la dekun jumɛn b'a la ka maa dɔ ye bi a ka ja a yecogo ka ɲi a bɛ yecogo ɲumanw na ani a kɛcogoya ka ɲi nafolomugu b'a ko fɛn caman b'a bolo nka n'i miiri a ka kununko la a ye tɔɔrɔ ni gɛlɛya minnu sɔrɔ yanni a ka o don kɛ o bɛ kɛ sababu ye e yɛrɛ na walanda sɔrɔ nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛna kɛ sababu ye ninnu ka don u ka ko caman na ka ɲɛfɔli kɛ ani ka fɛsɛfɛsɛli kɛ jamana bɛ dɔ sɔrɔ min na ani jamanaden caman olu bɛ dɔ sɔrɔ min na k'o kɛ walanda ye sigi ni kun b'a la nin ye a la kumaba ye min n'a sɔrɔ ni y'a fɔ a dayɛlɛla Centre International de Conférence de Bamako kɔnɔ kunungo CICB baara in ɲɛmaaya bɛɛ tun b'an ka premier ministre bolo min bɛ tali kɛ général de division Abdulaye Mayiga la an balimaw a ka ja wele bilala jamana in a ka ja a ma caman ma i n'a fɔ premier ministre ale bɛ kɛnɛ min kan o tɛ kɛnɛ gansan ye ministre caman olu tun bɛ yen nɔ dɛmɛbaa jɛkulu ani ka taa se maa o maa bɛ n'a sɔrɔ ni hakilina ɲuman bɛ don o la ko in hakilina kɔnɔ o bɛɛ tun welelen bɛ nin kɛnɛ kan ko in an balimaw a doniba taba o tun bɛ tali kɛ an ka minisiriso la min ɲɛsin bɛ an ka jamanaden minnu bɛ kɔfɛ kɔkan malidenw olu ka kɔɲɔw ɲɛnabɔba Musa Ag Atayer maa ma nisɔndiya kɛnɛ kan k'ale bɔ i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma ko a ka tasuma kɔni daminɛ ni a dafiɲɛ n'i ma farati a nunji b'a fa ka sababuya kɛ nisɔndiya min bɛ a la a bɛ yɛlɛ muguri min kɛ n'i ma farati tasuma in yɛrɛ a bɛ sa a bolo a ko ale bɛ o don de la koyi bi ye don ye bi don min n'a sɔrɔ ni cɛsiri kɛnɛ don wasa kɛnɛ don ani kunnawolo kɛnɛ don ka ɲɛsin malidenw ma minnu bɛ diɲɛ jamana yɛrɛw kɔnɔ u ye cɛsiri minnu kɛ jamana ka segin k'a dɔn u ye ani k'u wele k'u sigi kɛnɛ kan u ka n'u ka hakilinantaw fɔ u ka fɛɛrɛw jira ani haminanta minnu bɛ u sumɛ la k'o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ na kɛ o la ani jɔrɔnanko minnu bɛ o la ka se ka fura ɲini o la ani jamana yɛrɛ bɛ se ka walanda minnu sɔrɔ o kɔnɔ cɛsiri minnu bɛ se ka kɛ ani hakilina ɲuman minnu bɛ o la k'o kɛ a damana kow ye k'o kɛ taasira ye baara sira ye a ko nin diyara ale ye kosɛbɛ waati jan minisiri y'a jira k'a fɔ ale tun b'a la ka nin de ɲini sigikafɔw hakilina dayiraw ani jɛka baara bɛ se ka tɛmɛ cogo min jamana faamaw ani jamanaden minnu bɛ kɔfɛ a ko nka baara o baara n'a don ma se n'a dugu ma jɛ a baara kɛli ka gɛlɛn nka an balimaw ŋaniya ɲumantigi kɔni o ma don diɲɛ ko o ko la a ko o bɛ nɔbɔ ko la a ye premier ministre fo kosɛbɛ a ka wulikajɔ la don in yɛrɛ ɲɛnamayali la ani ka jamana faama fo Asimi Goyita a bɛna ta ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la u ka ŋaniya ɲumanya ani u ka miiriya ɲumanya u ye o min ta ka malidenw sɛgɛrɛ minnu bɛ kɔfɛ a ko nin bɛ o sɛbɛntiya nin kɛnɛ in sigili a bɛ bila hukumu min kɔnɔ bonyama segin don a ka ja ni maa ye ko k'i ye ka tila k'a waleɲuman dɔn o y'an ka jamana in kokɔrɔ ye maliden minnu sigilen bɛ kɔfɛ n'i y'a ta k'a lajɛ san o san ninnu bɛ min don jamana yɛrɛ yiriwa siraw la kalanko an balimaw ka taa se kɛnɛyako ma siraba dilanw ka taa se ekɔlisow ani a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ ma sobajɔw ani fɛn caman yɛrɛ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maa bɛ se ka jitiden de fɔ a la ko n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen dadɔnbaa ye ala de ye a ko nka n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ o la a caman na hali u dɔn tɛ koyi a caman na hali u tɛ folikan sɔrɔ walima u tɛ waleɲuman dɔn sɔrɔ nka ni kɛnɛ ye sigira u tɔgɔra jamana faamaw ka o dɔn u jɔyɔrɔ ani u ka hakilina n'u ka cɛsiri min u bɛ k'a kɛ an balimaw ko tiɲɛna o fana ni foli ka kan minisiri y'a jira k'a fɔ ni maa kɔni nisɔndiya bɛ kɛnɛ in kan bi o ye ale ye maa tɛ se ka nisɔndiya ka ale kɔni bɔ a ko o de y'a to
abe ma wele munu nana sigi kɛnɛ kan maliden munu n'a sɔrɔ olu bɔra diɲɛ jamana yɛrɛw kɔnɔ kana ani u ka jɛkulu munu bi yan n'olu ye u kungo fɔ bagaw ye kɛnɛ min bɛna ɲɛnamaya ni u ni faamaw cɛ haka ja hali n'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'a la a bɛna ta maa ti bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ gosi fɛn o fɛn bi u kun n'u kan cɛ ni jamanajɔ baara do ni gɛlɛya do ni tɔɔrɔ do walima n'a sɔrɔ solution dɔ do min bɛ se ka ɲini u ka furaw la ka ɲɛsin u ma u k'a bɛɛ lajɛlen bɔrɔtɔtɔ o de bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye fura ye o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ɲini a la tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn o de fara ka ca a bɛna ta n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ malidenw yɛrɛ dama a caman na min bɛ bɔ a kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn faamu ye hali n'a sɔrɔ ni kuma dɔw daminɛ ka gɛlɛn nka laban na malidenw yɛrɛ dama bɛ taa ɲɔgɔn faamu ale b'a jigiya k'a fɔ kuma o kuma n'a bɛna fɔ nin kɛnɛ in ka fɛɛrɛ bi sɔrɔ a la a janya a n'a a surunya o kuma a bɛ u wele kuma o kuma bɛ u kun n'u kan cɛ u k'a fɔ bonya ani karama kɔnɔ jango fura o bɛ sɔrɔ a la ale ye ɲɛmaa ye minisiri min ɲɛsin bɛ u ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma nka a bɛna ta ji misɛnnin bɛɛ lajɛlen ni a tɛmɛsira do premier minisiri bi yan maa caman bɛ nin kɛnɛ in kan a ka ja partenaires ani dɛmɛbaw ani hakilina ɲumantigiw ambassadeurs ani ka taa se maa caman ma ale kɔni b'a ɲini u fɛ maa si kana bɔ nin kɛnɛ in kan bilen k'i bɛ t'i kɔnɔ gosi walima k'i bɛ taa duguma duguma kuma yɛrɛ fɔ kɛrɛfɛ min bɛ kɛ sababu ye haka ja kana ni ko yɛrɛ ye ale bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka kɛ hakili ɲumantigi ye kɛnɛ in kan na yaasa ka se ka haka ja k'i hakilinanta fɔ premier ministre a yira k'a fɔ ale nisɔndiyara kosɛbɛ barisabu nin kɛnɛ min ye nin ye an balimaw nin ye bonyamasegin kɛnɛ wa ale ye k'a fɔ ale y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ na jɔyɔrɔ min bɛ haka ja ni maa ninnu na wa a sigilen b'a ka fana k'a fɔ maa minnu nalen filɛ an balimaw hakili ɲuman bɛ sɔrɔ u la fɛɛrɛ ɲuman bɛ u kɔnɔ yaasa jamana a ka se ka bɔ nɔgɔ la ani jamana bɛ se ka yiriwa siraw sɔrɔ cogo min fanga ka kunnafoni lase sɛbɛn min n'a bɛ wele ko essor sɔgɔmada in na ale de y'a sɛbɛn aw bonya b'a la an balimaw o kunnafoni lase sɛbɛn kelen essor fanga tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ dimanche nata in na sigikɛn bɛ ka kɛnɛ belebeleba ka o kɔnɔ kɛnɛ min y'a fɔ n'a bɛna ɲɛnamaya charti a ɲɛmɔgɔ fɛ Ousmane Isufi Mayiga ka baara in kolokolo ani k'a kunkilenna ta dimanche don sigi k'a fara ɲɔgɔn kan a miirina ɲuman bɔra ale la a bɛna ta ɲ'a fɔ min bɛ tali kɛ fɛn finman sisilen na maakɔrɔ de bɛ o dɔn ko ni a kɔrɔ dɔnba o de ye maakɔrɔ ye sijɛ an ka taabolo olu la an balima yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ transition na a bɛna don min jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka u lamɛn ka hakilina kelen don u la ani ka kunkilenna kelen di u ma yanni baara in ka daminɛ mali faama n'o bɛ tali kɛ Asimi Goyitala a tun ye avant projet dɔ di u ma o bɛ tali kɛ mun na ka hakilina dɔw lajɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ ani bɔsira bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ye yaasa ka se ka malidenw bɛɛ lajɛlen hakilinata sɔrɔ n'o ye tiɲɛ ye o jaabi de nana kɛ sababu ye a ka yira k'a fɔ teliyala jɛkulu dɔ de kan ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ se ka maliden bɛɛ lamɛn cɛjan ani musojan ani cɛfin ani musofin maliden m'a kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la k'a bɛɛ lajɛlen lamɛn maliden dɔnna k'a fɔ hakilina ɲuman bɛ u la a fɔcogo ani a kɛcogoya kama u ma fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ko a bɛ bange fɛɛrɛ ɲumanw de la o de y'a to Ousmane Isufi Mayiga a sugandira o dundama kama jamana faama tɛgɛ kɔnɔ k'a fɔ ko ale ye maa ye a t'i komi a bɛ kodɔn ni maliden bɛɛ ye nka a bɛɛ lajɛlen ye ko ni bɛ ni a tɛmɛsira don a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ ani hakilina ɲuman minnu bɛ a la ani sijɛ min bɛ a la o bɛ se ka a yamaruya ka nin baara in k'a bila taase ɲuman sira kan o de y'a to a balimaw baara in a bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ taa ni ka segin kɔfɛ ɲɔgɔnyew kɔfɛ ani fɛɛrɛ caman kɔfɛ bataki ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sɛbɛn ye k'a lase jamana faama ma o kɔfɛ a y'a lasegi min bɛ tali kɛ CNT ɲɛkɔrɔ olu ka n'u ka hakilinata di a ma o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 2 bɛna ta min bɛ tali kɛ nin kalo in tile 20 ani ka taa se fɔ a tile 22 ma malidenw ka wele ka u ye min fɔ tigitigi yɛlɛma min sɛbɛnna o de don wa kɔri fɛn ma fara a kan walima kɔri fɛn ma bɔ a la ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna o de y'a to Ousmane Isufi ko a bɛna baara in daminɛ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ a bɛna ta ni maa min ye foro kɔni wabɔ daminɛ sijiw la o kuma na min bɛ tali kɛ jirimisɛnnin tɔw la olu n'a dɔn k'a fɔ ko i b'i sɛbɛ la o de y'a to
a ko dimanche don a mago bɛ jɛkuluba caman na a kɛmɛ ka wele bila minnu ma ka ban a ko na nun don ni olu ye o dɔ ye gouverneur ye o dɔ bɛ tali kɛ région olu ka cɛbɔw la minnu bɛna ye a kɛnɛ kan anw kunnafonidilaw ani lasigidenso fɛn o fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ yan a ye lettre ci a bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ka na min bɛ a kun ni a kan cɛ ani min fɔra ale ye tigitigi n'a y'a lase jamana faama ma a bɛna segin a kan u bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ yɛlɛma min fɔra nin de don wa walima fɛn yɛrɛ fara la a kan de a bɛna ta hadamaden baara don a ma tigɛ da o da la ni dɔ ma jɛ dɔ na fara a kan o bɛ tali kɛ maninfinya yɛrɛ a sigi cogo la nka a mana kɛ cogo o cogo an ka jɛ ka kuma o de bɛ diɲɛ latigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ban an ka jamana kɔnɔna na Usumani Isufi Mayiga a ko min bɛ tali kɛ dimanche nata la o de y'a to k'a bɛ fɛ ka wele bila ni maa ninnu ma yaasa baara in ka daminɛ ni olu ye jamanaden tɔw olu na gun o la fɛɛrɛbolo tɔw ani jɛkulu tɔw minnu bɛ yen nɔ olu na gun o la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa hakilina bɛ se ka sabati cogo min na fɛɛrɛ minnu fɔra ale ye ani jamana faama ka laɲini ye min ye jamanaden bɛɛ bɛ se k'i niyɔrɔ sɔrɔ nin ko la cogo min na laɲini ye o ye hakili jigila nin sɛbɛn de bɛna kɛ sɛbɛn ye n'a bɛna sɛbɛn nɔrɔ bila min tun bɛ an ni an ka ja banbanciw ni ɲɔgɔn cɛ n'a welela ko Algérie sigi ka fɔ maa ka ja sɛbɛn fura min sɔrɔla o sɛbɛnla n'a welela nanzarakan minɛnw fɛ ko accord pour la paix et la réconciliation min sɔrɔla Algérie sigi ka fɔ sababuya la nin bɛna kɛ ka o nɔrɔ bila malidenw hakilinata ye min ye malidenw yɛrɛ jɛra ka min sɛbɛn ani k'u fɛɛrɛ di min ma o de ye nin ye o la a bɛna jigiya k'a fɔ ko baara bɛna kɛ ni nin ye mali bɔ nɔgɔ la ani mali yiriwa o bɛ se ka sabati cogo min na fanga ka kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ wele ko essor sɔgɔmada in na olu bolonɔ don aw bonya b'a la an balima min bɛ tali kɛ defu la a jaabiw kɔni bɔra kilasi 9nan an balimaw ni o bɛ kun cɛ ni ɲɔgɔndan ye ɲɔgɔndan jaabiw bɔra i n'a fɔ kunungo nɛgɛ kaɲɛ 10 waati bamakɔ kɔni ŋunana walima mali yɛrɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ŋunan k'a bɔra fan caman fɛ denmisɛn minnu bɛ yen ni olu tun ye cɛbɔw ye walima musobɔw ye nin kɛnɛ ninnu kan kasikan ma bɔ yɔrɔ min nisɔndiyakan de bɔra ye nka an ka ja tɛgɛrɛfɔkan de fanga bonyana kosɛbɛ ni kasikan ye kulekan ni tɛgɛrɛfɔkan ani pangacikan nisɔndiya o de fanga bonyana barisabu ni maa min y'a ni santɔw ta da ɲɔgɔn ma a bɛ o sanfɛ kosɛbɛ ɲinan an ye min sɔrɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara wasa nasira fɛ o bɛ tali kɛ 53 buruburu 2 bonyanko kɛmɛsara o kɛmɛsara salongo ta n'i y'a da o ma minnu ye sebaya sɔrɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara 44 ɲari-ɲari 43 an balimaw b'a yira k'a fɔ ɲinan denmisɛnw kɔni u ye wasaba kɛ u ye cɛsiriba kɛ u ye finsigi da u kun kosɛbɛ koyi ka dɔ fara u ka cɛsiri kan a bɛna ta a yirala k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan kɔni maa minnu kun kanbɔlen bɛ maa 300 maa 300 maa 300 a n'a kunkanfɛn maa 170 walima n k'a fɔ maa 300 a n'a kunkanfɛn an balima minnu ye a sɔrɔ defu yɛrɛ o bɛ tali kɛ maa 168 ani ka taa se maa 383 ma o bɛ tali kɛ min na o b'a yira k'a fɔ ko wasa sɔrɔla ɲinan kosɛbɛ i n'a fɔ o kuma sɛbɛntiyara ka bɔ min bɛ tali kɛ jɛkulu minnu n'a sɔrɔ olu ɲɛsinnen bɛ ko in labɛnni ma olu ka wasa jira wa fana min y'a la nisɔndiyakoba ye min bɛ tali kɛ npogotiginin dɔ la ale de kɛra a bɛɛ lajɛlen ɲɛkunkilenna minɛba ye ale de ye bɛɛ da a kɛra wasa ye koyi Prytanée militaire an balimaw olu ka denmisɛnninya ka don nin npogotiginin kofɔlen an balimaw ni a tɔgɔ de ye ko Habibatu Kɔnti Kulubali Habibatu Kɔnti Kulubali a yɛrɛ ye min sɔrɔ sa moyenne na o bɛ tali kɛ an balimaw 18 buruburu min bɛ a kɔfɛ o de bɛ tali kɛ 72 la an balimaw a fanga bonyana kosɛbɛ wa nin y'a siɲɛ damadɔ ye Prytanée militaire maw olu kɔni bɛ hakaja ɲɛmaaya sɔrɔ san 3 laban in kɔnɔ hakaja u bɛ o sɔrɔ wa ɲinanta yɛrɛ u kɛra maa fɔlɔ ye cogo min na maa filanan fana u kɛra o ye fo kana se maa sabanan jɔyɔrɔ sabanan ma o bɛ tali kɛ ka yira o bɛ jateminɛlikɛla caman bila ka a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin yɔrɔ kofɔli na Prytanée militaire an balimaw u ka kunkɔrɔta ka bon kosɛbɛ wa fana u ka kalan fana a taacogo ka ɲi maa kan ka misali ta ninnu kan
ani maa fana kan ka i ɲɛ jɔ ninnu ka baaraw kɛcogoya la yaasa denmisɛnninw u bɛ se k'u ka siniɲɛsigi ka a nɔrɔ bɔ cogo min na o kuma in kɔni sɛbɛnciyara ni maa min bɛ nin denmisɛnnin fitinin bogotiginin dɔn an balimaw ha ka ja a ye ɲɛna yɛrɛ la i n'a fɔ ja bɛ ka a bugunnatigɛ di cogo min na funankɛnin fitinin don min n'a sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ bɛ bɔ Joyila marabolo de kɔnɔ wa kununko yɛrɛ kɔni an balimaw ko jaabiw bɛ bɔ waati min na ko a yɛrɛ tun bɛ vacances la ye ka ban a tan bɛ denbaya kɛrɛfɛ balimaw ni mansaw kɛrɛfɛ wa ko a ladɔnniyara nɛgɛjuru sira fɛ ko a kɛra première nationale ye n'o ye maliden bɛɛ lajɛlen ka a ye u da an balimaw hali n'a y'a sɔrɔ Joyilakaw fɛ de a y'a ka baaraw ni a ka baaraw kɔni kalanko sira fɛ a ye olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛ yen nɔ o ye nisɔndiyakoba ye o ye wasaba ye k'a fɔ Joyila marabolo ma a ka kɛ première nationale ye ɲinan sa kɔnɔ an balima Prytanée militaire a ka ja foli fana kan ka di u ma o b'a yira k'a fɔ ko cɛsiri min n'a sɔrɔ ɲinan a kɛra denmansaw fɛ ani karamɔgɔw fɛ ani ka taa se ekɔlidenw yɛrɛ ma ko a fanga bonyana o de y'a to an ye nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ fanga ka kunnafoni lase sɛbɛn min n'a bɛ wele ko essor olu de y'a sɛbɛn sɔgɔmada in na an bɛ dugawu kɛ minnu y'a sɔrɔ ala ka a tɔ kɛ wasa ye minnu m'a sɔrɔ san yɛrɛ ta Alahu Taala k'a nɔgɔya o fana ye essor bolonɔ d'aw bonya b'a la. An balimaw kunnafoni lase sɛbɛnw y'a yira aujourd'hui Mali aujourd'hui y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gasama na a somɔgɔw ye bɔli min kɛ ka yafa ɲini kɛ Alassane Dramane Ouattara a ka jamana fɛ Côte d'Ivoire ka d'a kan Mamadu Awa Gasama a ye waleya min kɛ a somɔgɔw olu ma da kɔ ka abada o y'a jalaki ko u sɔnn'a ma k'a fɔ fana olu balimakɛ fɛn min fɔ a n'a ye ko min kɛ tiɲɛ ni tiɲɛ n'a kɛta tɛ n'o ye tiɲɛ a bɛna ta tiɲɛ fɔ n teri ye a tɛ teriya sa nka hali n'a y'a yobo yaba o kɛra tiɲɛ kan kuma in minɛna ka bɔ a yɛrɛ balimakɛ da koyi Jaabi Gasama i n'a fɔ a ye kuma in fɔ cogo min Jaabila k'a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a yira k'a fɔ Mamadu Awa Gasama ye kuma min fɔ tiɲɛ n'a jɔyɔrɔ min bɛ a la ani si min bɛ a la ani hakilina minnu n'a sɔrɔ o kan ka sɔrɔ a la bi o man k'a to a ka nin fɔ abada nka ale b'a miiriya k'a fɔ jiminfɛn bɛɛ bɛ fili barisa Mamadu Awa Gasama an balima maa min don a ka ja jɔyɔrɔtigi don san caman a bɛ Assemblée nationale kɔnɔ wa CNT fana o membre dɔ don k'a fɔ ko a bɛ taa sɔrɔ nin ɲɔgɔnna wale la a bɛ kɛ nka sitanɛ ka baara don ale yɛrɛ kɔni ka ɲɛfɔ la a diɲɛ ko o ko n'a kɛra adamadenya kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ yafa ɲinina o kan ka yamaruya a kɔnɔ wa olu se yafa deli de ye bi barisabu Mamadu Awa Gasama ye nin baara min kɛ olu bɛ danganiya a la k'a fɔ ko a ma ɲɛ nka a teri ye nin maa kofɔli ɲɛ koyi min bɛ tali kɛ Alassane Dramane Ouattara la barisabu a bɛ sigi don min a yɛrɛ ye campagne kɛ a tɔgɔ la a ye bisiw fa ya karew ka jama don a kɔnɔ ka taa fɔ Côte d'Ivoire bi n'a fɔra o tilara tuguni ka nin kuma ɲɔgɔn na fɔ o maa sugu ma ale b'a bila fili minɛn kɔnɔ maa si kana ko in kɔni miiri k'a kɛ ko wɛrɛ ye bɛɛ k'a bila fili ani ko wɛrɛ kɔnɔ nka a kana bila k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ŋaniya juguya a kana bila o minɛn kɔnɔ Jaabi Gasama a y'a yira k'a fɔ kɔɲɔw kɔni bɛ sen na ani wulikajɔw olu bɛ sen na denbaya yɛrɛ bɛ cɛsiri ni fɛn bɛɛ lajɛlen na yaasa Mamadu Awa Gasama a ka se ka labila cogo min na kuma yɛrɛ ye min ye ko in kɔni bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan Alassane Dramane Ouattara ka jamana o bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire la ko in bɛna bila cogo di ani ko in yɛrɛ na taa kunkilenna jumɛn kan yɛlɛma yafa deli jɔyɔrɔ na ɲɛ a la wa u ko wulikajɔw ni cɛsiriw kɔni bɛ sen na yaasa Mamadu Awa Gasama bolo bɛ se ka bɔ a kan na cogo min na aujourd'hui ale de kun y'a sɛbɛnba ye aujourd'hui Mali aw bonya b'a la. N balimaw an ka douaniers ye cɛsiriba yɛrɛ kɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana a donda dɔ la nin kalo in tile 9 tɛmɛnen sufɛ ka dugu jɛ tile 10 na u ye wulikajɔba kɛ an balima n'a sɔrɔ kibaruya dɔ kun dira u ma min bɛ tali kɛ maa dɔw la zantigila fanfɛla fɛ mobili dɔ kɔni kun bɛ yen k'a kun b'a la ka don Bamakɔ yan zantigila yɔrɔw la a yirala k'a fɔ ko mobili in kɔni a kun sɔsɔn bɛ kosɛbɛ jango a datugulan kɛrɛfɛlaw porte yɔrɔw ko don an balimaw ko olu kun sɔsɔn bɛ kosɛbɛ drogue jugu la a ko nka a ko nin waleya min ni a filɛ nin ye nin bɛ mɔgɔ caman gan i kamana na nin drogue jugu ninnu cocaïne ninnu u bɛ bɔ min ani fana u bɛ na cogo di ani fana u b'u yɛrɛ sɔrɔ nin hukumu kɔnɔna na cogo di kalo ka dɔgɔn walima don ka dɔgɔn k'a fɔ ko nin waleya ninnu ko u tɛ sabati wa fana
ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan tɛgɛ dara min kan a nafolomugu a ka ca miliyari 1 a n'a kunkanfɛn nafolo la an balimaw a ka bon hakili ma yɛlɛma nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kɛ cogo di an ka jamana kɔnɔna na ninnu bɛ don cogo di ani jɔnniw de bɛ nin koɲɛ kɔfɛ min kɔni dɔnna sɛgɛsɛgɛlikɛla caman ye min ɲɛfɔ o de ye k'a fɔ ko réseau dɔw bɛ yen olu minnu n'a sɔrɔ u tɛ sunɔgɔ abada olu ka baara de ye nin ye ka don ni nin ye an ka jamana kɔnɔ nka san laban in kɔnɔ a b'i b'a fɔ a fanga kɔni bɛ ka bonya kosɛbɛ o de y'a to douaniers y'a jira k'a fɔ u bɛna dɔ fara u ka baara wulikajɔ kan nka a bɛna ta a tɛ taa population ka dɛmɛ kɔ u ka fara u ka sanga n'a ka waati i n'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ cogo min ka kibaruya sɛnsɛnnen ani kibaruya jɛlen da u tɛgɛ kɔnɔ o min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka u bolo da nin n'a ɲɔgɔnnaw kan aujourd'hui Mali ale de tun y'a sɛbɛnbaa ye aw bonya b'a la o de fana bɛ dansigi anw ka bi kunnafoniw na minnu farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Burama Sanogo Augustin ka fara Musa Haidara ani ka taa se Yusufu Sangare olu tun bɛ régie la radio maaw k'u fo olu bɛ k'a fili directement na kɔsɛ nin fana na an bɛ kuma na waati min na fo ka taa se réseaux sociaux ma minnu bɛ k'an lajɛ Musa Tɛmini n'a ka jama ka foli di u bɛɛ lajɛlen ma bi ye juma ye a y'aw janto aw yɛrɛ la Ala ka dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ yira an na n'o bɛ tali kɛ ntɛnɛn na a y'aw janto aw yɛrɛ la